Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi adada ni'amihi wa ifdalihi. Summa salatu wassalam ala al-mawsufi bil karami wa jud wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An balimaw aw minnu sɔgɔlen bɛ Cherifla TV jabarani na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An tɛ segin tɛ ɲinɛ ka foli ani waleɲuman dɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. Bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ Mali faaba kɔnɔ Ɲamakɔrɔ masatɛrɛn na. Ani an karamɔgɔ Alhaji Mamadou Konate Baningo Dangele. Ala ko a ka kuranɛ sanuman kɔnɔna na ko kalo jatoda ye 12 ye. 4 bɛ yen nɔ olu ye lahɔrɔma kalo ye. O 4 in dɔ la kelen n'o ye Muharamu ye. Muharamu tile 10 na n'a bɛ fɔ a ma Achoura. Ala ye koba caman kɛ Achoura kɔnɔna na. Depuis ni nisɔndiya kow la fo ka taa se dusumakasi kow ye. Alakira mɔdenkɛ sanuma Al-Imam Hussein radiallahu anhu ale fagali silamɛya juguw fɛ. Laada do san o san ka sanga ni Achoura ye. An karamɔgɔ Alhaji Mamadou Konate a bɛ Achoura kɛnɛ ɲɛnamaya. Ɲinɛ a ye laada in lakile ka bɛn samedi don ka bɛn utu kalo tile 31 ma san 2020. An karamɔgɔ Alhaji Mamadou Konate a da sera Achoura yɛrɛ a fisamantiyaw koba minnu kɛra kɔnɔna na ani silamɛ yɛrɛ kan ka baara ni baara minnu k'a kɔnɔ a da sera nin caman ma. Fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ ka laseliw la Cherifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an k'u ɲɛmada. O la an ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ an bɛ don min na don dogolen tɛ jɔminɛ kalo tile 10 o don. Wallahi Konate Ala ye kabako caman kɛ su in na ani sini na. Wallahi a fɔ an ye dɛ. Ka n'i miiri diɲɛ kobasi la diinɛ kɔnɔ walima Ala ka danfɛnbaw la min ma sinsin jɔminɛ kɔnɔ. A basi de Konate. N tɛ taa yɔrɔ jan na e yɛrɛ min ye mɔgɔ ye i fa Adama o dara kɔnɔ. Wallahi Konate Tɛrima faamu de. kojugu. O la Ala ye koba caman k'a la o de la n'a don sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ninnu kan ka Ala ka bonya segin a ma. Hamina ko minnu bɛ an na a dogonen n'a bangenen ka tila k'a bɛɛ jira Ala la an dalen kɔ a la ko ni min fɔra yan ko Ala bɛ sɔn o ma. Basi de wallahi a b'a kɛ Konate. O la an ka jamana Ala k'a basigi. Amin. An ka jamana Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. An ka jamanadenw Ala k'u lafiya. Amin. Hamina ko min bɛ an na min ni Ala ta bɛ ya Rabbi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama. Salli ala rasuli. Salim. Na? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. An bɛ taga ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma. Koso. Na? Bismillahir rahmanir rahim. N'an bɔra yen an bɛ sinsin ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye. A ka kan. Ala min y'a daminɛ n'o Ala de b'a laban. Wallahi. Muminu n bɛ a ɲini aw fɛ Ala kama a ye Ala min kanu ka sigi sanji la o Ala ye sani wajuli ka ban a bɛɛ k'aw jija Bismillahir Rahmanir Rahim siɲɛ 7 ani 76 ani 6. Konate. A ye nin mɛn dɛ. Ngawma 7 ani 80 ani 6. Wallahi. Ngawma ngo Ala kira ko fɛn o fɛn bɛ yen ni barika b'a la ni bisimilahi bɔra la a barika banna. O bisimilahi rahmanir rahim an ko Jibrila ye jigi ko 124 de kɛ Ala kira kan a jigi o jigi a b'a fɔ bisimilahi arrahmanir rahim. Dekuruɲɛ kelen ka diɲɛ sɔrɔ ka lahara sɔrɔ bisimilahi don. Ala ye nɛɛmɛ da k'a kɛ 100 ye a ye nɛɛmɛ kelen bila diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko arrahman. Nɛɛmɛ 99 a y'o bila lahara
abi fo ma ko arrahim o kuma na bismillahir rahmanir rahim je dirima la hara dirima washide kelengele odora mbado wanna ma fenvo alaye abado ati boya fiu ni ala may dugo jabi abake billahi Konate mo do beya ni ala kote hanni yu tege fasanuna fo tu sigi bogonna ya tigara sangi bi mogoka mogo nyigine do anyebe darsu kalanana fo keme ka mana papier dobla anaka walanda che wallahi nga aw bi nene na ya mugandi dawma anni dungo kuma ti fo abiya mungama ala wallahi abiya o ala mingama de ay dala kuna kongo ko ala biso abison Konate adaira ga kon an sincere no ala to barka may na والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم o kote menengo ame kishini neme nyini Allahu Ta'ala fe alaka jidi kirew nyamaka amin Mamadou Kodo salim na إن الموضوع اليوم يجري حول فضائل يوم عاشوراء kwanga bi walanda bi boli Achoura bonyeka jomine kalo kletan alay kabako mununga kono kwanga bi walanda bi boloka ani ala bina kabako wore mununga kono amino nyini ala fe akono na لقوله تعالى kadala Ta'ala ka kumaka إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ako ala ye sanda ka ke kalo tani fila o kalo tani fila la kala ala ye kalo belebeleba naani da a kɔnɔ minnu ka bon nka ala yɛrɛ min bonya jira ko nin ka bon na رؤيا عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه أنه قال ni hadisa ye min na Abubakar ta la ala Ta'ala ka jɛba ma ale ko عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ko a y'a minɛ ala kira Muhammadu la kisi nɛmɛ ba ma na السنة 12 شهرا san ye kalo tani fila منها 4 حرم lahɔrɔma kalo naani b'a la 3 متواليات saba dame ɲɔgɔn kan ذو القعدة وذو الحجة ومحرم aha selifuranjɛ kalo ani seliba kalo ani jɔminɛ n'an filɛ o de la nin ye wallahi Konate maliyɛnw ala ye aw bonya nga aw bonyana ni mun ye wale kanfɔ tɛ wale jogota tɛ abada ala ye Mali bonya ni maliyɛya yɛrɛ de ye sabula maliyɛya kun sinzira ala ko de kan a y'a sɔrɔ diinɛ moderniselenw ma na abashude yoro fode barika bɛ jamana in na abala maa o maa n'i ko i bɛ jamana in dafiri a bɛ dafiri da la sikatala a ma se k'aw la fiyewu Konate obi kɛra malidenw mɔgɔ si tɛ se ka aw ka jamana in jɔ ni aw yɛrɛw tɛ wallahi wa aw yɛrɛ tɛ se ka jamana jɔ fiyewu fo ala ye kodɔn ni faamuya di minnu ma hali ni fanga t'u la ka bere ta wallahi u ka n ko a y'o lamɛn benba kɔrɔ minnu dɛmɛna n'u ye ala deli jamana ye n'a fɔra ko an ka jamana ala k'a kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw de ko don o de la an hakili sigira ka fɔ an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ kɛnɛ ninnu kan ala i y'an jaabi an tɛ k'i ma fitiri wale fiyewu nka an t'i to yen dɛ jamana in dɛmɛ
ni ala ma jamana in dɛmɛ maa barika bani minnu bi kumaw ka k'a tiɲɛ n t'o dugawu la dɛ n'a bi dugawu min kɛ nin dugawu kɛnɛ kan yan dugawu tanbɔ de don a ti wuli fiyewu ko dagani man ɲi jamana jugu ala k'o ta tiɲɛ bɔgɔ ala o kɛ bugurijɛ ye o tɛ kɛ biriki ye wa o tɛ soba ye ala n'u b'o ɲɛna komi jiri o kɛ ziraju ye o tɛ kɛ dabakala ye o tɛ kɛ kolonkala ye n'an m'an gwan ka bɔ an kala la dɔɔni dagatɔw bɛ na diinɛ kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ yan a ko bɛ dafa yan de an ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ye dugawu kɛ jamana in ye jamana in ka se ka jɔ kɛlɛ bɛɛ ka fisa jamana kɔnɔ fɔ diinɛ ko maa maa b'i ko dɔn n'i ɲɛ bɛ ko la sanfin min natɔ don n'a ko a bɛ jigin a ti nɔgɔya dɛ nka a ti jigin bilen sabula an ye kɛnɛ in sɔrɔ ala an ye yan sɔrɔ a ti kɛ bilen a ye aw daw la dɛ a ti kɛ bilen ne jigi ma da n yɛrɛ kan ayi aw minnu sigilen bɛ bɔgɔ la yan aw kosɔn jamana in bɛ tilen n'o tɛ Mali ka bon maa wɛrɛ ka hakilina n'o minɛna et puis u bɛ karamɔgɔ minnu kɔ k'olu bila ɲɔgɔn na o karamɔgɔ ninnu bɛ te min de ka verre ci ɲɔgɔn na o de la kunfiya man ɲi dɛ ne Bakarijan ka kalanden ne Dirisa Fane ka kalanden aw bɛ ɲɔgɔn nɛni mais ni Bakarijan ni Dirisa Fane ɲɛ dara ɲɔgɔn kan olu bɛ turafasi di ɲɔgɔn ma aw ɲɛna a ti dɔ bɔ ɲɔgɔn sɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔn nɛni na an ka sɛbɛ kɛ ten sa dɔ kɛra kalan tɛ jamana kɔnɔ baara jɔlen tɛ yen o le de an k'an cɛsiri ka jamana wuli ka jɔ an bɛ to ɲɔgɔn sɔgɔbɛ la jukɔrɔla la ten Mali ka bon Mali ka bon n'i ti Mali bonya dɔn n'i kɔ dara la i bɛ taa ala sɔnn'o ma o la bi dogo jaabi kalo don an karamɔgɔ ani an fa madala ni ayi dara bi lafiya tuguni a lafiya man di ayi dara hakilina min b'a la jamana jɔli de don nka a ti lafiya ne ye mun miiri dɔrɔn ne bɛ ayi dara ka ko bila Zakariyaw ka minɛ de kɔnɔ Sidina Zakariya a ye n da kurukuru Zakariyaw de ye Yahaya de ye Yahaya kun ye kira ye wajulikɛla don ala ka maaba don nabi ɲuman don kira fana don a ye wajuli kɛ don dɔ a kumana jɛnɛya kan muso ŋara dɔ bɛ yen jaa jamana ɲɛmɔgɔba dɔ ɲɛbɔ n b'o fɛ o taara muso in fɛ yen muso ko a ma a ko o tuma na e tɛ cɛ ye de ye min b'a la ka jɛnɛyakɛlaw dɔgɔya n'i m'o kunkolo tigɛ ka na n'a ye kana se ma fiyewu faama ko ala ka kira kunkolo tigɛli dɔrɔn de bɛ e ni ne cɛ wa a ko ahan a ko bɔn kɔnɔ a taara dɔnnibagaw fara ɲɔgɔn kan a ko ne taara n ka mɔgɔ dɔ fɛ yen a ko a ci sanu fiyɛ ko ni y'a kunkolo cɛ ko n t'a sɔrɔ dɔnnibagaw ko a ma k'anw tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni y'a joli bɔnna dugukolo o dugukolo kan bin ti falen ye tuguni sanni jɛ wuli ci
aya fari foni ako dorondwa atara kira Zahariya kira Yahaya mine ka Yahaya bla mine de kono ka Yahaya kungolo tike ka ajoli ke mine kono ka soro ka kungolo ambali kana di musoyima kima fo kira kungolo wa deni ko o kwa fleni Allahu akbar Konate manyanko ya fa Zakariya ude o Zakariya uye Maryama fay o Maryama e kira Isa bay ni yoro ci tara fo Zakariya uye wolo ka gele wallahi surtout ka den ɲanama minɛ k'a kunkolo tigɛ bangebaga bɛɛ tɛ se k'a ye wallahi Konate Zakariyaw kasira wallahi akakan kafiri ninnu ko n'i y'a ye Zakariyaw kasira ko a yɛrɛ ma faga min kɛ k'o don Allahu akbar u b'o lakana k'u b'a faga a ko a b'a yɛrɛ ɲini a bolitɔ a taara setana jɔlen sɔrɔ setana kelen bɛ cɛkɔrɔba ɲumanya jɔlen don setana ko a ma ko ko Zakariya ko a kɛra cogo di a k'u ye n den faga k'u bɛ n yɛrɛ nɔfɛ n'u ye n sɔrɔ u bɛ n faga a ko e kiratɔ mɔgɔ tɔw ka boli e yɛrɛ ka boli a fɔ ni e ɲɛsina jiri ma ne ko jiri ka i sutara Ala ye bonya ni karama min d'i ma yiri bɛ sɔn ka e bila ka taa Zakariya ko o ye tiɲɛ ye Zakariya bolila ka taa se yiri ma a ko man yujiru nabiyallah Allahu akbar yɔrɔ wala wala jɔn bɛ Ala ka kira dɛmɛ ka bɔ a jugu bolo jiri ko a ma ko ne o yɔrɔ bɛɛ jiri cɛ fɛrɛnna Zakariya ye a kuru ka don jiri wo ni ɲɔgɔn cɛ setana bolila ka na Zakariya ka fani kun minɛ mana jiri kɔlila Zakariya dala mais fani kun bɔra kɛnɛ kan kafiriw jigi misɛnnaw m'a ye u ko bɛ taa so setana cɛkɔrɔbalama ko ma k'aw bɛ jɔnni ɲini ko an ye Zakariya denkɛ kunkolo tigɛ k'o ma bɛn a ma a ye kuma caya an b'a fɛ k'a yɛrɛ de faga mais k'a kun b'an ɲɛfɛ an m'a ye tuguni setana cɛkɔrɔbalama ko k'o tuma k'aw ɲɛ ti ko la wa nin jiri min filɛ a donna nin kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ se ka don jiri kɔnɔ a ka fani kun filɛ setana ma ɲi dɛ Ala ka don an n'a cɛ o yɔrɔ bɛɛ u taara jiri tigɛ ni Zakariyaw kunkolo hakɛ ye a n'a sen hakɛ ka Ala ka kira Zakariyaw jirikurunama ta ka na n'a ye u ka dulɔmi yɔrɔ la ka dulɔmi ka buteli kongo Ala ka nin gira ba in na kira min ni Maryama bɔra a la ni Yahaya bɔra a la ni kira Isa mɔkɛ don o kɔnɔ fara dulɔ la u ye ɲɔgɔn ɲininka a kunna ko an b'a kɛ cogo di dɔ ko k'an ka tasuma dadon ka Zakariyaw fara tasuma in kan o tuma na a bɛ mɛnɛ n'a mɛnɛna dɔɔni n'a sisira an bɛ tila ka dɔgɔkuru pousse fo dɔgɔkuru ka mɛnɛ ka ban n'a ye dɔw ko ayi ko an ka yiri ci ka bɔ Zakariyaw da la o tuma na an k'a bila an ni ɲɔgɔn cɛ ni muru bɛ min ka so i kana ni muru ye lamu bɛ min fɛ o kana n'o ye pɔndi bɛ min bolo o kana ni pɔndi ye kabakuru yɛrɛ bɛ min bolo o kana n'o ye an k'a sɔgɔ-sɔgɔ k'a tigɛ-tigɛ k'a fara-fara fo a ni ka bɔ a la Ala t'i dɔn ka ban an karamɔgɔ n'i degun n'i ka so ni i ka patɔrɔn ye nkalon da i la k'i ye fɛn dɔ so ye n'i na n'i da i jigi kana tigɛ a ma baga i ma i ye fɛn dɔ de ɲini Ala fɛ ni degun tɛ a ti sɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye ba kɔfɛ dɔ nana fɔ ko ayi ko an ka minizew ka si ɲini an ka Zakariyaw jɔ yiri cɛ ma o tuma na an ka si kɛ k'a si
Fa chefere flakada. Okmana ambi lafia. O ko o hakilina kai. Kitabu dobe ko Alphonse wa Najati. Oba wala ye ko sebe. Uye Zakaria o shiti. Ni milize o kashi. Shi doni nana se akungoloma. Ako aha ye ambariya kade. Abe komi Musa. Musa ye ambariya kai. Musa koroy ko lamu. Atiko ye jiri ani ji. Mais arabukana Musa o ye lamu ye. Bon aha koroy ambariya la ko ndiki ala. Wallahi abe hami kumo. Ni dekula ala nofe ibi ala wele Wallahi ako aha yaramina ala ko Jibrila ma ko naya ko ta fo Zakaria wi minize o ka shi sera kungolo ma minge o de la ay aha fo ko na da magara ndogo labile nda bojuko bolo wa bita janema ko Jibrila bolla kana faye ko ala ko eki munyude ko ta faye ko ndik mable wallahi ala ka kirado angara mo wo Zakaria ushi Cherifla kada le boy Jibrila nyedda Zakaria u Cherifla o kungolo nyakamina wallahi o ko ala ko nimike tugoti kafiri munungo ete usako majuguyata wallahi kafiri munungo ala tibato mogo mingwabi ala bato anti jenoyi oluma sata nabi nyuma bakmeni ba mugannani Zakaria ubala kira kemesabane kira tansaba Zakaria ubala kira mugani duru munun togo bi Qur'ana na ubala ade do ye kirayi amode do ye kirayi me oka sata ala ko Jibrila ma ako ne ma faga ko juguya ma juguya wallahi ako Zakaria o yere nodo no Jibrila ko togodi ako ne ala kalila nga ala yala Zakaria ya tege janne ala yi ka aljine mi nyini nefe ngalila nga masayala na masago juguya ninza tukola akabato tala sama Konate Allahu akbar faka sata akasabali mbado o aljine ina bashude amano ko de ne be ay dara ka ko bla ni minade kono wallahi ala ka tanga note ka bagayma o conseil sigila ande ya wele wallahi akwati so la har misigi ndayinga akwati so bashude yen foyro chama afora de nima so amba fo ala ye la hara ko dine kalfalima ki bana wallahi iba fo ta europe nga peut-être ay dara mago bi ala jine do de la angara mago ni de ko ni ne ni nunu madaka ta soro wallahi ka bon ko sebe ko jugu kanaka ala ye ma o ma bonye ayu bonye akana to hakili fitini ngana aw bo maliye ya dabuluka maliye ya ti dore korobonye wole fo bonye wole babonye ne nyogona mali bini ndronde ka wallahi gakuru sabado da ambo gakuru sabade bulu wallahi bashude na ye ma bawla bushito yoro yoro nit se ka dabla bo kerefe koso wallahi ala ye ma o ma makosa ashi mako masa ala nofe abe mako sara ala ka ma bado nofe nate woli bari re doyne wele ko ale koni ndado ko ay dara bolo bi mingade ko me kalima ye ko mo ya dogoya ko no mako masa wallahi doyne fo de odo angoro dobe we sogo nyimi bana
ale donna o kan galon ninnu tigɛli la wallahi f'a da nana se karamɔgɔ ma sky a bɛ maliyirinso min kɔrɔ a wulila ka b'o ŋɛni dɔ tigɛ ko k'a ɲin nabɔ o kalamani dɔ tigɛ k'a ɲin nabɔ a jɔlen bɛ kurun min kan kurun kerekula ka bɔ a kɔrɔ a sen karila o de labanna sendigɛ la bi a sen kɛla sabaden ye jiri kɛra 2 ye ani ala ye 1 min d'a ma bashude kelen ni maanu ye kuma caya cogo cogo ne ti dalu foyi d'aw ma Haidara ko la ne min yala ne b'o dɔn nka ala ka tiɲɛ dɛmɛ a ye jɔ ye wallahi taw n'ale bɛ nkalon kan ale bɛ taa o wallahi terima faamu de ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'a bɛ nkalon kan a bɛ taa o ne bɛ nkalon kan e bɛ taa nin dugawu in a ka teli da la nka a ma nɔgɔ dɛ a kuma ka ca nate ala ka limaniya d'a ma amin jamana in bɛ dugawu de bolo a b'a bolo a ye dugawu kɛ a bɛ kɛ ni karisa tɛ an ti perezan wɛrɛ fɛ maliyɛnw a ye hakili sɔrɔ dɛ moro ma sigi ne ɲɛna ne bangera 72 n tɛ moro ko kalama nka moro b'o kɔfɛ aw ɲɛ bɛ faama jumɛn in na ni dɔw m'u bolo da u kun ka kule ko ni karisa tɛ k'an tɛ aw k'o faama kelen yɛrɛ ta min y'a yɛrɛ sigi anw de m'a bɛɛ sigi yan anw de m'a bɛɛ gɛn wa bon o tuma an ka yɛrɛ sigi bɔ a la an k'a fɔ ala jamana in bi ɲɛ min bolo n'i ye fɛn dɔ mankan mɛn ko an ka taa nin yɔrɔnin fɛ a ɲɛ bɛ ɲɛ dɔɔnin na a ye ala bila a ka pilasi la a y'a don a ka dugawu la ala jamana in bi ɲɛ mɔgɔ min bolo nka a y'a kɛ ala kama a kana ŋuna ni maa kelen ye n'a bɛ mɔgɔ dɔn minnu gɛnna a tun t'olu ta dɛ a ti mɔgɔ dɔn ala de bɛ mɔgɔ dɔn nin fɔkun ti dɔwɛrɛ ye an bɛna dugawu min kɛ a ti wuli di wala de y'i ka n'i jɔ ko Konate ka k'a ye n'o amina fɔra yan ni Konate tɛ se k'a ɲɛ o laban ye gɛnni fana ye dɛ nin fɔkun de y'o ye i y'an dugawu ci bi an bɛna min kɛ su in na yɛlɛmabali don n tɛ se ka ala la fiye k'o fɔ ala ka limaniya d'a ma na a ko a minɛna a bɛ Hurairata la ala ta'ala ka jɛ b'a ma na ni hadisa ye minɛna Abdulahi la min ye Abbasu den ye ala ta'ala ka jɛ b'a ma a ko ala kira ko kisi nɛmɛ b'a ma ni mɔgɔ min ye Ashura yi sun jɔminɛ kalo la na ala b'i mɛlɛkɛ 10,000 ka baraji d'i ma na ni mɔgɔ min ye Ashura yi sun Muharramu la n'o ye jɔminɛ ye hiji 10,000 o baraji bi d'i ma ani umura na ani shahidi su ma 10,000 ni ye sini su na adama bi kun bonyɛnen don ka sɔrɔ hali dinɛ ma na fɔlɔ an ka cɛkɔrɔbaw kun bɛ ni dugu tilara o kun bɛ denmisɛnninw gɛn k'u ka t'u ko kɔ la o kun bɛ dɔw bila ka kɔlɔn kɔnɔ ji soli k'i ko n'a ye n'i kora n'a ye su in na saa mun bɛ bɛn n'i y'i banatɔ ye k'i da fɔra a kɛra saya ye dɔw yɛrɛ bɛ seliba n bɛ bamananya fɔra i ye quoi dɔw tun bɛ seliba lahiya saga kunkolo o b'a bila fɔ jɔ minɛ ni jɔ minɛ don sera o b'a tobi k'a dun den o den y'o fana dun i bɛ kisi fɔ san wɛrɛ la
o b'a fɔ ɲinama ko sanatul baraka barika barika sa barika wallahi abal made kala fama fandan barikandan barikama o ma se ka o ma fisa fama barikanda ye wallahi kanaka dɔrɔmɛ kelen di maa min kunna o barikatigi o ma fisa miliyari tigi barikandan ye billahi Konate mun ti kelen ye i ni barikatigi bi ci ɲɔgɔn na i b'i ka wari bɛɛ don affaire da fɛ i bɛ tila ka bin a senkɔrɔ a bɛ daji to i kan ɲinan ye barika sa de wallahi baside o ka d'an ye koyi ɲinan muso densɔrɔbali caman bɛ den da kɔ la ɲinan a to kɛra la baside bi ka di koyi a y'a fari foni sa jɔra o sa bɛ jɔ kɛ wallahi a ɲɛ nin fa natɔ ɲinan muso gɔnɛw hali n'u taara kungo kɔnɔ u bɛ furu baside ko an ka cɛ ganaw da fɔ ni muso ganaw kɔni dara cɛ ganaw kɔni de b'u ta sa wallahi mɔgɔ minnu bɛ ɲinini yɔrɔ la n ye bitigi feerela ye o bɛ n taara wali jamana na en tout cas n taara ɲinini na ɲinan ɲininikɛla caman ɲuman bɛ segin so parce que n'i ye donso mɛtɔ ye kungo kɔnɔ a ma sama faga de wallahi sinon a natɔ don nka kɔnɔdimi fanga bɛ bonya ani disi dimi ani kan dimi ayi ala ma bana si jigi diɲɛ na fura tɛ bana mun na u y'an sabote o la ka ko bɛɛ kɛ ne ye ala ka moriya yɔrɔ fɔ n ɲɛna ayuba fura kɛra ɲinan de ɲinan ɲɔgɔnna na n'o ye jɔ minɛ ye tumuw ye ayuba dun n'i ye ayuba jɔ i ni tile cɛ tellement que tumuw y'a dun k'a ban farisogo tɔ tɛ yen i tun bɛ tile ye ayuba galaka ni ɲɔgɔn cɛ Konate wallahi a ye ala deli ala ko a ma urkud birijilika haza mughtasalun baridun wa sharab i sen ci dugu la ayuba y'a sen ci a ko ala ma ko ji bɔra dɛ ala ko nin ji nin zoli i k'i min i k'i ko n'a ye a y'a min k'a ko min kɛ a ma kɛnɛya wa a banana bilen wa Sena Yusufa a fa kun ɲɛ fiyera n'o ye Yakuba ye Yusufa ye a ka gloki bɔ a kan na gloki in de kun bɛ Ibrahim kan na Ibrahim filitɔ tasuma na ala ye gloki in don Ibrahim kan na tuma tasuma ma se ka fɛn k'a la tɛrɛmɛ faamu de o gloki kelen Yusufa filitɔ kɔlɔn kɔnɔ Jibirila nana o gloki don a kan na fɛn m'a sɔrɔ ne yɛrɛ ko n ko n k'u bɛ gloki yɛrɛ min dilan ko sigi gloki n ko jaa bila ko tɛ o billahi kɛnɛkan ko don dɛ bi kɛra u b'an gɛn ka bɔ o bɛɛ kan a ye kɔrɔlenw bila a ye kɔrɔlenw bila e fa ye musonjɛni ta e ba kɔrɔ b'i bolo ye i t'a fɔ a k'o bila o tɛ se ka fɔ dɛ basi de lamani a kana kɔrɔlen si bila u ti bila ni dugu jɛra taa kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen ko genu dugumajɔ taa a fɔ ko tu bisimilayi yɔrɔ ne ko min ko bamanan dan bɛ ala la ni mori bilahi i y'a fɔ dɛ bamanankɛ dan bɛ ala la ni mori ye gata na mun na bamanankɛ ka kilisi daminɛ jumɛn in don tu bisimilahi tɛ yan wallahi o ye tɔgɔ ye yan ayi a b'a fɔ tu kɔntɔrɔ wa ayi tu sanɛ wa ayi tu bisimilayi n'a tilara dun wallahi ko ne ko ala ne ko a kira ne ko ala ne ko a kira wallahi k'a daminɛ sara ala la k'a laban sara ala la ala n'o dilan de
wallahi o bi gila parce que ala bonyana kono wallahi o to ko fe koy folo su ina ɲɔgɔnna na i b'a sɔrɔ dugutigi kɛnbɛ ka dugu kodɔnnaw gɛn ka yɛlɛ kungo kɔnɔ ye tiɲɛ dɛ basude jɔ minɛ a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko kɔrɔfurali kɔrɔfurali wallahi n ko diinɛ nana sɔrɔ fɔ ka bɛn bi anw fɛ yan wallahi i ba bɔra yɔrɔ min na sini sɔgɔma i bɛ boli ka taa i bɛ soli ka t'u ka yɔrɔ fura basude ni no dɛ nka i bɛ yɔrɔ fura ni bali ye min ye kɔrɔ b'o la dɛ o kɔrɔ ye bali ye den kelen tɛ se ka ko dilan bali ye sirilen bɛ cogo min na n'a bɛ dilanli kɛ ten a ye fara ɲɔgɔn kan ten kɔrɔ b'a la a bɛ sokɔnɔna furali mun kɛ ɲamaɲama man ɲi a senkɔrɔ wallahi dugudugunin kuma karisa bɛ ta karisa bɛ ta a bɛ du ci bɔgɔbɔgɔ furali kɔrɔ ye o ye n'a ye yɔrɔ fura ka ban ni musoko b'a la a b'a bɛnkɛ den dɔ lajɛ dɔrɔn k'o bolo minɛ k'a bɛ taa n'o ye wa o dilen de filɛ o ye a ma ten wallahi a bɛ taa n'a ye a bɛ se ka taa gulon tɛnɛmuso den dɔ ka a tɔgɔ ye di mobili la ou bien moto la o tuma na a b'a fɔ n'aw ma nin di yan ne tɛ taa a bɛ t'o kulon ni ka yɛlɛ la ten a ka fɛnw bɛ d'a ma a ka balimaya bɛ barika bɛɛ bɛ don du kɔnɔ o de bɛ kɛ jɔ minɛ don a ye lamɛn wallahi nuhu alayhi salam nuhu sigira nuhu ka bato o de la minnu bɛ histoire kan kosɛbɛ u b'a fɔ an ka diɲɛ in de ma ko a duniya a jadida diɲɛ kura alhamdulillahi rabbil alamin wajulu kuncɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Alhaji Mamadou Konate a sɔrɔla ka bɔ k'a ka nisɔndiyalikan a n'a ka folikan ka lase silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka dugawu ka ɲɛsin an ka jamana ma fɛn min sɔrɔ olu la Cherifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an k'o seereya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah an bɛ Achoura de la ni o de silamɛya ka san yɛlɛma tile 10 parce que caman bɛ Achoura kɛ jɔminɛ don ye jɔminɛ don tɛ san jɔlen kalo jɔlen o tile 10 o de bɛ bɛn jɔminɛ ma ala ye kabako caman kɛ a kɔnɔ an bɛ wele min da jamanadenw ye dɔrɔn o de ye jamanadenw ka bɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛn na parce que an bɛ se k'a fɔ kabini Mali sigira depuis an ye an karamɔgɔ force cogo bɛɛ la ka ɲini a fɛ ka kɛ lahara juru ye a dira ni ma bila o conseil ɲɛfɛ an tɛ yafa i ma a karabara cogo bɛɛ la a fana sɔnna bon kabini a kɛra fɔ bi n bɛ se k'a fɔ a ma miniti 30 sɔrɔ bureau kɔnɔ a y'a fɔ ka d'a kan bon depuis a sigira a ye baara fɔlɔfɔlɔ min jira an na Mali da ni bi cɛ bolo jigi ni bolo minɛ n ye suna ye n ye farida ye n ye kabila ni kabila mɔgɔ ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ ale Haidara de y'o jira an na donc ni an y'a faamu diinɛ ɲɛmɔgɔw fɔlɔ la ka bɛn min sinsin jamana kɔnɔ ka ɲɔgɔn minɛ jamanaden bɛɛ ka ɲɛsin o ma Mali de ye Mali ye n'i y'a lajɛ kabako minnu kɛra an fɛ sisan ka jamana mankan wuli jamana kɔnɔ mɔgɔ ma faga foyi ma kɛ donc Mali sigilen bɛ o kulon ka yɛlɛ dama de kan donc an b'a ɲini u fɛ n m'a fɔ walikanw tɛ kala walikan bɛ kala mais ka na i yɛrɛ ta ɲuman bila walita ye jamana bɛɛ bɛ misaliya ta Mali la n'i ye a lajɛ fɛn caman bɛ yen n'i y'a kɛ jamana wɛrɛw la i bɛ adamaden su bila ji woyo fɛ a bɛ taa de mais a bɛ kɛ Mali la a bɛ tɛmɛ bon an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mun bɛ nin ko gɛlɛnba ninnu tɛmɛ ten maabaw ye dugawu minnu kɛ ani hinɛ minnu bɛ an bolo yan ani fara ɲɔgɔn kan min b'an bolo donc an bɛ o de ɲini jamanadenw fɛ u bɛ min fɔ u ka tubabukan na ko an bɛɛ ye kelen ye an ka wuli ɲɔgɔn fɛ kumakan kelen donc an ka o kuma in ta ka baara kɛ n'o de ye Mali ye Maliyɛn de an ka jamana ala ka basigi an tɛ ɲinɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw kɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ Achoura bonya kama an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu dalen bɛ kɛnɛjɛ de la ye
anw bi so kɔnɔ yan ni anw ye daga sunɔgɔ fɛn fɛn na olu de do mais an bɛ tila ka min ɲini jamana finitigiw fɛ insécurité bi jamana kɔnɔ kosɛbɛ ne ti jamana tɔgɔ fɔ mais ne bɔra jamana dɔw la n y'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ yanni bangɔni cɛ sisan ou bien yanni cité kɔnɔna cɛ i b'a sɔrɔ sorasi cɛ ou bien polisi cɛ 10 ɲɔgɔnna de bilalen bɛ u bɛ ɲɔgɔn ta moto la mɔgɔ 2 i b'a sɔrɔ chaque 2 kilomètres i ni dɔ bi bɛn dɔ taatɔ do dɔ segitɔ do bon o k'o ta parce que i bɛ se ka bɔ yan fɔ Fana i ti faama kelen ye sira la bon jamana fitinɛ tɛ se ka ban o cogo la donc u ka motow san ka di faamaw ma i b'a sɔrɔ yanni Fana cɛ u ka se ka faama cɛ 20 bila ye ni dɔ wulila 5 minutes 2 bɛ wuli olu kɔ 5 minutes 2 bɛ wuli olu kɔ 5 minutes u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn olu bɛ su ban o de la donc n'olu su mɔgɔw dafara tile mɔgɔw b'a daminɛ bon n'o kɛra an mago bɛ hakili ni basigi minɛ jamana kɔnɔ o bɛ ɲɛ n'o tɛ n'a bɔra o cogo la vraiment jamana ko mɔgɔ siran kosɛbɛ an bɛ o ɲini mɔgɔw fɛ n'u sera k'o kɛ an ye dugawu minnu kɛ Ala k'a minɛ an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ teleso ninnu yarabi Ala ka bɛn don u kɔnɔ Ala ka kɔrɔta di an n'u ma TV Cherifla Ondu TV an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye Ala ka sankɔrɔta di an n'aw bɛɛ ma ni Ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul Rabbil alamin an balima Cherifla TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ se an tɛ ɲinɛ k'an ka foli ani wale ɲumandɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na ni kun ye an ye ɲamakɔrɔ masatɛrɛn na ani an karamɔgɔ Sheikh Mamadou Konate Haidara Junior ale ka Achoura kɛnɛ kan alhamdulillah an ye nafa caman de sɔrɔ wajuli kɛnɛ kan ka d'a kan Achoura yɛrɛ a fisamantiyɛw an karamɔgɔ da sera nin caman ma koba minnu kɛra ani an ka ladala ko minnu bi k'a kɔnɔ alhamdulillah an karamɔgɔ da sera nin bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Ala fɛ bilasiralikan minnu dira an karamɔgɔ fɛ a mɛnni ani k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka deli Alaw taala fɛ Ala min ye a ka cibaw dɛmɛ nin kalo barikama in kɔnɔ nin don barikama in kɔnɔ Ala k'an ka jamana dɛmɛ Ala min ye kiraw kisi ka bɔ u jugu ma nin kalo barikama in kɔnɔ nin don barikama in kɔnɔ an b'a deli Alaw taala fɛ Ala k'an ka jamana kisi ka bɔ a jugu ma an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ ani an fa kɔ Seyid Cherif Usman Madan Haidara nin donba donya in na ka duwawu sama ma ka deli Ala fɛ a n'a ka denbaya Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u tanga k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sankura hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an kisi ka bɔ sankura in a tɔɔrɔ a n'a masiba ko bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana Ala k'a basigi ni ne kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida nata shukran lakum barakallahu fikum